i b'a dɔn classement de bɔra fɔlɔ ko point G dernier hôpitaux jamana hôpitaux bɛɛ point G de kɛra dernier ni saya ninnu u b'a bila grève kunna ne t'a bila grève kunna ne b'a bila mun kunna o ye direction mɔgɔw ani ministère mɔgɔw minnu bɛ ka kunkolo gɛlɛya kɛ k'a fɔ ko u bɛ an ka grève saboter k'a fɔ ko an bɛ minɛn min ɲini u tɛ k'a d'an ma an bɛ mɔgɔ min ɲini u tɛ k'a d'an ma olu de sababu ye ka nin ko kɔlɔlɔ ninnu kɛ. Ne ye professeur Gida Landore ye ne ye syndicat national de la santé de l'action sociale et de la promotion de la famille au secrétaire général adjoint ye point G yani n ka n da don o la n bɛ dugawu kɛ o fure ninnu ye u somɔgɔw ye ala k'u jigiyɔrɔ ala k'a ɲɛ. Bon comme gafe in i y'a ye cogo min na bɔlɔlɔ sanfɛ an fana y'a ye ten bon an b'a dɔn k'a fɔ an ka baarakɛɲɔgɔn dɔ de don mun ye yan chef de service dɔ ye olu de bɛ sukoya ninnu olu de b'o kow sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ mun de kɛra sababu ye hali n'a sɔrɔ a y'a fɔ gafe in kɔnɔ k'a fɔ u ma sɛgɛsɛgɛli caman kɛ pour que k'a dɔn fɛn min kɛra ni saya ninnu kun ye bon k'a fɔ ko k'a bɛɛ bɛ da grève fana kunna o bɛ gɛlɛya parce que o bɛ gɛlɛya parce que sɛgɛsɛgɛli ma k'a la k'a dɔn ko kun min y'a kɛ ni nin ko ninnu kɛra mais an kɔni b'a dɔn dɔrɔn an y'a fɔ mɔgɔw ye ka caya k'a fɔ ko point G furakɛli ko kun gɛlɛyara kosɛbɛ wa i b'a dɔn fana an y'a fɔ hali groupe électrogène ko kun kɛra problème ye point G yan wa groupe électrogène de bɛ deli ka taa panne na courant bɛ deli ka tigɛ yɔrɔw la mun ye réanimation ye réanimation don ni courant tigɛra ko machine de bɛ mɔgɔw la ninakili ye k'a fɔ ko réanimation mun fana filɛ nin ye cardiologie la k'o fana ka courant tigɛ ka kɛ i kɔni b'a dɔn o kasara ka ca donc n'o dun kɛra siɲɛ kelen tɛ a ma kɛ siɲɛ fila i b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko a kasara bɛ bonya donc o kɔni a kɛra grève ko ye a ma kɛ grève ko ye bɛ i b'a dɔn k'a fɔ n'o ko ninnu kɛra donc su bɛ caya bon k'a fɔ fana an ye damakasi wuli k'a kɛ k'a fɔ ko hali an ka urgence la par exemple k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ man ca yen dɔgɔtɔrɔ fila dɔrɔn de bɛ yen u bɛ don kelen u bɛ taa 8 heures ka jigin 8 heures u b'o de bɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ bon ne dun y'o kɛ urgence dun ye mɔgɔw ye yɔrɔ min mɔgɔ degunnenw de bɛ n'a ye ko dɔgɔtɔrɔ kelen de kan k'i janto li minnu bɛ yen li ka ca ali bɛ taa sa li 19 ɲɔgɔn na ninnu na donc k'a fɔ ko e kelen ni i yɛlɛnna urgence bɛ na e k'i janto olu la wa minnu dalen dun fana i k'i janto olu la i kɔni b'a dɔn k'a fɔ o ka gɛlɛn donc o b'a to dɔw ka soin tɛ se ka kɛ ka ɲɛ wa dɔw fana ka ladonni i bɛ taa sɔrɔ a tɛ kɛ ka ɲɛ donc olu bɛɛ bɛ se ka kɛ kun ye minnu bɛ nin saya ninnu caya donc k'a fɔ dɔrɔn k'a bɛ da grève kunna an kɔni m'a fɔ k'an bɛ an kun don o kɔrɔ fɔlɔ fo sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ a ka dɔn nin saya ninnu mun de y'a kun kɛ nka siga t'a la grève fana bɛ se ka kɛnɛya kɛcogo grève fana bɛ se k'a yɛlɛma nka an tɛ se k'a fɔ k'an b'a da grève kunna fɔlɔ yanni an k'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu kɛra ninnu sababu ye service minimum kɔrɔ ni mɔgɔ minnu n'u dalen don ka ban olu ka kɛnɛya olu ka soins olu bɛɛ bɛ kɛ o ye service minimum ye mais service minimum fana ye urgence ko fana ye urgence bɛ ta mɔgɔ o mɔgɔ n'a degunna de ka na ale bɛ ta mɔgɔ o mɔgɔ n'a kan ka lajɛ telimaya la ale kan ka ta ni mɔgɔ o mɔgɔ n'a kan ka opérer telimaya la a kan ka ta olu bɛɛ ye service minimum ye wa a bɛ ka kɛ wa an bɛ sɔgɔma o sɔgɔma an bɛ tɛmɛ an bɛ taa lajɛ ni service minimum bɛ yen wa n'i y'a jateminɛ yɛrɛ anw ma dialyse ko a ma dabila chimiothérapie n'o ye cancer tɔw ka furakɛli ye o ma dabila sida tɔw ka furakɛli o ma dabila donc n'i y'a ye o bɛɛ la hali bi a fɔra ko k'a cayara c'est que kun wɛrɛw de bɛ se ka sɔrɔ a la ni grève ye quoi donc a kan ka sɛgɛsɛgɛ de bon o service minimum ni mana kɛ cogo o cogo n y'a f'i ye cogo min na kɔrɔlen yɛrɛ i y'a faamu mɔgɔ bɛ na urgence la hali ka scanner kɛ
a ka gɛlɛn f'i ka jigin ka taa duguma de ka taa scanner kɛ ka sɔrɔ ka na bon ni e dun nana urgence la ko joli de jiginna joli de simina kunkolo zɛmɛ kɔnɔ k'a fɔ ko e kan ka lajɛ teliyala ka scanner kɛ teliyara k'a dɔn fɛn min don ka fura daminɛ e bɛ tila ka bila ka taa dugu kɔnɔ tuguni pour que i ka t'o kɛ i kɔni b'a dɔn o tɛ grève nɔ ye donc mɔgɔw kan ka kow sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ka ɲɛ k'a dɔn hali kɔrɔlen hali yanni grève cɛ ponge kow ma tilen donc u k'a dɔn an wulila o de kama pour que nin ko ninnu nin kasara ninnu an ka se k'olu kunbɛn donc lamɛnli ma kan an na mɔgɔ m'an lamɛn wa hali an b'a fɔ ko grève mun bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw bɛ wuli directeur bɛ wuli ministère mɔgɔw bɛ wuli u b'a fɔ ko grève tɛ yen u bɛ mɔgɔw bila ka na ponge k'a sɔrɔ grève bɛ yen bon o bɛɛ bɛ se ka kɛ nin ko ninnu kɔlɔlɔ ye parce que ni e y'a mɛn k'a fɔ ko grève bɛ yen i bɛ se k'i ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ ma mun bɛ se k'i lajɛ ka telima n'a ka taa o mais ni e y'a mɛn ko ayi ko grève tɛ yen e y'i ka banabaatɔ ta ka na i y'a faamu i nana sɔrɔ grève bɛ yen bon n'a ka furakɛli ni a sumayara a bɛ se ka kɛ sababu ye a ka kɔlɔlɔ dɔw ɲɛsin a ma donc o de la anw ko ni mɔgɔw y'a ɲini k'a fɔ ko nin saya ninnu u b'a bila grève kunna ne t'a bila grève kunna ne b'a bila mun kunna o ye direction mɔgɔw ani ministère mɔgɔw minnu bɛ ka kunkolo gɛlɛya kɛ k'a fɔ ko u bɛ an ka grève saboter k'a fɔ ko an bɛ minɛn min ɲini u tɛ k'a d'an ma an bɛ mɔgɔ min ɲini u tɛ k'a d'an ma olu de ye sababu ye ka nin ko kɔlɔlɔ ninnu kɛ donc olu de nɔ don wa an b'a dɔn k'a fɔ an ka grève in service minimum a bɛ kɛ ka ɲɛ urgence bɛ ta mais hali urgence bɛ ta n'a tɛ ta ka ɲɛ i b'a dɔn a tɛ se ka lakilen a dalen don kɛnɛ kan k'a fɔ an ye gɛlɛya o gɛlɛya fɔ ponge ko la bi a bɛ yen i b'a dɔn yanni nin hakɛ ninnu ka fɔ ko mɔgɔw tanyana yan i b'a dɔn classement de bɔra fɔlɔ ko ponge ye dernier hôpitaux jamana ye hôpitaux bɛɛ ponge de kɛra dernier ye bon ni ponge de kɛra dernier ye diyagoya de don ponge ka saya ka caya kɛ o ye grève ye o tɛ grève ye o diyagoya de don ponge ka saya ka caya parce que o classement ye 2023 nin classement yɛrɛ de o bɔra ala tɛ dɔgɔkun 2 bɔ dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna de a bɔra bon nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye salon fana ponge kɛra dernier ye wa salon nasini fana ponge kɛra avant dernier ye donc nin san laban ninnu kɔnɔ classement 3 de kɛra ponge kɛra dernier y'a 2 la mais ka na avant dernier ɲɛfɛ kelen na donc nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ an ye fɛn o fɛn fɔ ponge ko la tiɲɛ de don soin tɛ ka kɛ ka ɲɛ furakɛli tɛ kɛ ka ɲɛ baarakɛminɛn minnu n'an mago b'a la a tɛ ka d'an ma mɔgɔ minnu n'an mago b'a la a tɛ ka d'an ma wa ni ala de k'an kisi n'u ma wuli ka i ɲɛsin ponge ma ka ponge ko in ta sɛbɛ la k'a dɔn k'a fɔ grève bɛ ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ grève bɛ ka kɛ kun min na kun jɔlen de don parce que an bɛ ka minɛn mun ɲini a tɛ yen de an bɛ ka mɔgɔ min ɲini a tɛ yen de u k'a d'an ma pour que an ka ɲɛsin baara ma pour que ka nin kɔlɔlɔ ninnu an k'o bali mais n'u m'o kɛ f'u bɛ bɔ bɔlɔlɔw sanfɛ u bɛ mɔgɔw ci ka bɔ bɔlɔlɔw sanfɛ k'an buruja k'a fɔ k'an ka kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔko kɛlɛ k'an ka kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye jɔyɔrɔko kɛlɛ mais ala de nana kiiti k'a jira ponge kɛra dernier ye ala de nana kiiti k'a jira ko furakɛli ponge yan k'a ba ma sigi parce que mɔgɔ caman bɛ ka tanya o la donc ne kɔni bɛ mun ɲini u fɛ dɔrɔn an ka ɲɛsin an ye kunko minnu fɔ an k'an sigi an k'a kuma fɔ parce que hali sigili an ma se k'a sɔrɔ u bolo an ka sigi yɛrɛ k'a fɔ dɔrɔn gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na an bɛ se ka min kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yɔrɔ min lakile o de ma se ka sɔrɔ u nɔfɛ bon n'i y'o ye bɛ c'est que olu u ka sira tɛ mɔgɔw de ka kɛnɛya la parce que n'u kun ka sira bɛ mɔgɔw ka kɛnɛya la u tɛna ban ka kuma an fɛ k'a fɔ an bɛ ka gɛlɛya minnu fɔ an de ye yan baarakɛlaw ye an de ye yan baarakɛlaw ye mɔgɔ tɛ se ka yan dɔn ka tɛmɛ an kan n'an ko grève bɛ yen a bɛ yen n'an ko baarakɛminɛn tɛ yen a tɛ yen n'an ko mɔgɔ tɛ yen a tɛ yen i y'a faamu olu bɛ tugu mɔgɔ minnu kɔ
o mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen bi u bɛ abandon de poste de la u tɔgɔ bɛ abandon de poste de la u ko k'u ye joli furakɛlaw ye u tɛ se k'ale seringue charger donc mɔgɔw k'an lamɛn faamaw k'an lamɛn mɔgɔw ka sɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen an k'an sigi k'a kuma fɔ fɛn min kan ka kɛ an k'o kɛ o de ka fisa an bɛɛ ma parce que nin kɛra mɔgɔ wɛrɛw la an bɛɛ ye don dɔ banabaatɔw de ye wa an bɛɛ banabaatɔw b'an fɛ yen donc an man kan ka nin bila kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye an ka ɲɛsin a ma kɛnɛya tɛ fɛn ye an kan ka min bila kɔfɛ n'an y'a bila kɔfɛ dɔrɔn a kɔlɔlɔ bɛ caya. Merci beaucoup. Merci.